Bisimila hôtel Lafia la Niko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔn an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Tumutu n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu k'aw bɛɛ lajɛlen fo Falaye min kɛra Tumutu sɔrɔ n'a ɲɔgɔnna tora ka daba fila an bɛ segin Bamako anw nana biennale la an b'a dɔn ko
nene mugu be tumutukaw bula ka yari mawka fo ministre ni fama useme free fo nyongo ka buli ka wasadi kono kunungo 14 degré annaw yere ngele de ani turu bamako ko jura salla ngolo ne falay betarasu hona gara jiri mo journaliste ORTM kana ga cameraman na ga technicien ana ankele nu tiena kunungo tumutu mena min bora ya abidan dalena imaya ya zumabi now round ko tugu kabebo ga bewala imano binali atle flana e biye sura mi Bamako yi ale jora segu jora adala ni bayangara yi na tle ko na kunun bara ulu chara nyongo kosewe ka soya ke binali yere dunfolo dere ni ko fe ku kunun yi ola sakamu sogama ministre Mamou Daffé ale sekunu dongo directeur ni Mali kono ayi wele ukana anuga hakila yira ke nyana hakila yira ni tadike dugu ni muga anuga baraka tugu bela jirena ka saka family ko la mamunu masarala ufana dugu ni muga ni wati na wewe fo ministre tumutu yere bilal kara hugu ni ngona na fala ja directeur dibine no wi wa fo ministre yana ko we fen flami bala ni ani mugo na tugu ni ku ga la ye shere ni gouvernement ko be fon sigi senga ka sigi senga jona walu tomunu kurubu munu fara flani marabulu ko nana musaka bunga na duma akata ta kuma na yaso ga siga barage sabula fanga fasule war min bi urumu jigida re ka cheru marabulu ni ban mangobe war dili uma ka kaduye gouvernement tay odi kana jona baraga siga ke ga nye bera jilenga siga wasa soro wa ngai ra fana ko gelamu ni ra tumutu tay na falai na bana ministry flaku labe to bi aka so fana uku simu ga kuma uka ko fo tierere la ni mesira ka yari binal woreche ya sa ga sega dabe nganye kala e turisu ilu ko men nalla to men nalla ti ina fo dungu makura de bina sala maiga nali fengal furan samle falai ale ni turisu chama mburu ni ngabulu amisiga fo bi tumutule ko na fengal turisu kebe fly ulu ko nali ni watina dungu de ni avion wonna na turisu probna ministre Mamou wale tu ku le pawri jigena na ka fu na ko bismillah ko ya to mokue uni ya ngabu ku baro ka ga to na nu ga nga jigero na fara mu nga ti wala kana ko fana ka o bela jele ministre Mamou be o bela jele ngo no fe fala kunu ko zeru fana damne na ali farga to kala so ko ro mu nga jay ho fo nga ko nay amu me kunu le ka ta mbiri wati folikela bela jele ani dama bela jele tara nyuan sorai ko kurumu karli no concert yi parce que baro ka ko nyugo na yi fe fla de falai orchestre fe fla ni ni dogli fla da jama nyana ya fano nge akene ngene no sika dogli tan dogli seginda o fana be jate jiri mo go fe o jiri yere fana ay jiri to soro falai bi anyema o docteur Fodé Moussa de an yena mo mami nyema ay afara na ko ta no samanyare o tenga samanyare alo jiri ko na mayuna mi formata Koulibaly FC ba ko no an re baraga yo Youssou Dunia no be so no ba ko na nazara do no be ba ko dance contemporaine o madraba ba do ko dibata maiga o fana be to joglu ngona na kata se masamu yo le galoma ulu bela jile ba ko na ka se ka baraka ganye ni critically ka kota na srafe o critically o ye o la sa concert ko la kunu ni amunu tume krengre ne ala sa bela jile won so jara sabla kai ari kidal de tume kunu falai o bela jile go sigin tan mi kidal yo bore falai jam na me kural mu no koy kidal ga organisme muna o ma saka be jouer ni na mu bu la ti masibulo ya donc kidal ka suro kunu la fa yo ma mu so ja ambole wo sa forum ba mu suru ne baro sugi mi tariga nga tabiana nga tabulo la mama fale dama na ka bo farafina ani je fatan nani États-Unis ka bala ni nazara ka bala farafina an yere fe mama fale fenve bia ulu bela jire na no ni nyoma nage fana ka hadni jaga bo ke beni kiriya chefoni kambe tumutu ka yere ka mama fale chama u farala nga sa ka baro kurmu kamike ali sobare na baro sigire kara ale ko hulu fana konna na kasika ira bela jire na sa ko mo ka je ku bulu nyama ni ko warta ga yakuba kunati
ni professeur Yakuba Konate n'ale Côte d'Ivoire ka massa directeur kɔrɔ ye ale tun bɛ kumaw ladili la maaw ma an yɛrɛ ka Ibrahima Ndiaye n'an b'a fɔ ko Iba Ndiaye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ka taa fara Ci Sidiki kan min ye Ablaye Konate San Alpha Sirfi Cissé ale tumutu ma mafalenba ye Falaye ale tɛ musalaha dɛ ale de ko biennale nafa foyi tɛ tumutu kan ko tumutu biennale ma kɛ papaga ye ko yɔrɔ tɔ la ko maa 100 ni maa 20 de taara ko tumutu ko a kɛra maa 50 de ko min ye bala ye o bɔra tumutu ta la ka kɛri bɔ a la a ma diya ale bi a ma diya ye sini ale bolo ni fɛn min ka kɛ tumutu a ka kɛ fɛn dafa de o de ka da ale ye nka barosigi kɛnɛ kan a ka kuma ye tali kɛ tumutu yɛrɛ tabiyaw tumutu taabolo tumutu kɛcogo tumutu tun bɛ cogo ni laadala kɔrɔlen fo ka na se bi ma a ka kunu ye kumaw ye tali kɛ o la ma mafalen dama olu de y'an sɔrɔ ni ye Mamu Dafa ale fana tun bɛ ka taa fara gouverneur kan Falaye kunu Sikaso gouverneur ale taara turupu 3 olu jabala la turupu 3 jumɛnw don o ye Buguni ye Moti a taara bɔ olu ye sa ka donbolo kɛ u ye min ye Marie Claire Damine n'ale bɛ kantilakaw ka sigi la ale de ye Sikaso gouverneur ye kɛnɛ kan sa min ye Buguni gouverneur ye o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Wele Jalo ye Wele Jalo ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan n'o ye Ousmane Wele général de brigade Ousmane Wele ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye Falaye o kɔfɛ sa an y'a ye k'a fɔ min ye u ka turupu yɛrɛ ko labɛnbaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ n'o ye Nfali Jalo ye n'o bɛ Buguni turupu labɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko Buguni ale fana kɛrɛfɛ ye olu bɛ yɔrɔ min na n'olu ka daga yɔrɔ bɛnnen don Yema Falaye min ye biennale hukumu kɔnɔna na Buguni ale kelen tɛ Moti fana bɛ o yɔrɔ kelen in na ye Moti fana ale bɛ cogo min na a na kɛ k'a fɔ fana o kɛnɛ kelen fana ka ɲi tuguni ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko Sikaso yɛrɛ bɛ yen u saba bɛɛ lajɛlen u bɛ yɔrɔ kelen o de la sa ale kɔni taara ka taa foli bila olu la kunun balimaya ni sinjiya ni ɲɔgɔn minɛ a ye enveloppe di a Falaye awɔ a ye enveloppe di a kun ka girin dɛ m'an bolo maga a la nka a kun ka girin nka a bɛ se ka kɛ cɛ ta ɲɔgɔnna ye dɛ Amadu Tutere a bɛ se ka k'o ta ɲɔgɔn ye i nisɔndiyalen don i bɛ taa sɔrɔ buruburunin b'a kɔnɔ dɛ nka nin bɛɛ dun ka girin an bɛ Moti min ye Sikaso gouverneur ale fo la kosɛbɛ nin ye miiriya ɲumanba ye Falaye bɛɛ b'a dɔn biennale yɛrɛ ka di min na biennale banna o i b'a dɔn ko biennale banna min na n bɛ k'a fɔ wa ni biennale tun bɛ kɛ fɔlɔ i ye su min ye su dɔ ta président de bɛ n'i sigi région kelen de bɛ ta su kelen o bɛ jouer a ɲɛna fo ka taa su ban président bɛ taa wa maa laban min ye kɛ président la i b'o dɔn wa o ye ATT de ye biennale 2003 Bamako kabini o bɔra la président tɛna ka na biennale lajɛ wa hali ministre kunun fana yɛrɛ ye kunun ta ye Baɲaŋara jouera dɔrɔn Dafe n'a ka mɔgɔw taara gouverneur taara ko lamɛnbaga tɔw taara k'a tɔ to journaliste ale ni jury mɔgɔw n'u ye filɛlikɛlaw yɛrɛ minnu ko jamaba nana olu bɛɛ lajɛlen fana tilara ka taa tuguni donc an b'a fɔ sa u k'a lajɛ ka fara ni o ko la voilà an bɔr'o la sa sufɛ an nana balontan kɛnɛ na sa turupu minnu tun kan ka jouer surɔ o ye Baɲaŋara Segu ale ni Bamako ye ko daminɛ na Baɲaŋarakaw ye olu kɔni bila u fila ni dɛmɛ la Falaye an y'a ye k'a fɔ min ye Baɲaŋara ye a kɔni y'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ jury maa 9 bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ Baɲaŋaraka fɔlɔ u ye min fɔlɔ da o y'u ka orchestre ye dɔnkili 2 don a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ o hukumu kɔnɔna na Bahalu o y'u kɛra u ka dɔnkili 2nan ye min y'u ka dɔnkili fɔlɔ o ye AES ye o de la bɛ tuma min na sa i b'a ye k'a fɔ o kɔnɔna na dɔnkɔnɔ fɔli kɔni ni an ka laadala fɔliw ka taa se nanzara fɔli ma olu ɲaminen ni ɲɔgɔnna o ko la u ka catiri sa o bɛ tali kɛ AES la bɛn ni kelenya AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bamantuwali kɛlaw bɛ maaw ta cogo min na n'u ye basigibaliya ni ɲɛɲini ni dɔnkɔnɔdugu la ni ɲɔgɔn caman ni waati na yɛrɛma hɔrɔnyako kumaw o bɛɛ lajɛlen b'u ka ɲɛfɔlɔ ale kɔnɔna na o kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka na n'u ka ensemble instrumental ye Baɲaŋara ensemble instrumental Falaye a ye maaw hakili minɛ kosɛbɛ u fisayara ɲinɛ ka tɛmɛ sani Nasiru ko kan koyi minnu ye heure 3 de kɛ jouer la Motikaw fɛ yen jouer kɔni hali n'o tɛmɛna sa a tɛ tɛmɛ miniti bɛrɛ ni ka kunu Baɲaŋarakaw u bɛ ni so dɔ ye o ye kɔni ka laadala dɔ ye o de kɔfɛ sa min ye Baɲaŋarakaw ye olu ye kɛnɛ bila Segu ye Segu nana ale fana y'a daminɛ ni a ka orchestre Falaye orchestre ale kɔnɔna na guitarifɔla 3 min ye balafɔla olu o fana bɛ a la ka taa se dɔnkilidala 3 ma dɔnkilidala 3 ndamantigi 1 piano
wa min ye segukaw ye u donna ni erege ale ritmu ye erege fɔli u y'a daminɛ n'o ye ka tila ka na segu bara ani bɔnjala k'o ɲami ɲɔgɔn na u fana ka dɔnkili kɔnɔna na a bɛ tali kɛ bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ u bɛ taa kun cɛ yɔrɔ min na segukaw ka ɲɔgɔlɔ o daminɛ n'o ye tatiri ye denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu bɛ degun na dɔrɔguko baarakɛbaliya min ye faso yɛrɛ bɛ maaw ta cogo min na bamakɔli mɔgɔw fana kɛlen don ka don maaw ni hakili kɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen bɛ segu ɲɔgɔlɔ in kɔnɔna na o nana kun cɛ sa min ye filaw ka dɔn ye fila dɔn ye sa fala ye maa caman ni finigura segu ni bayankara cɛ in ye nin parce que segu denmisɛnnin minnu nana fila dɔn in na fala e ko fila dɔn in yɛrɛ tɛ jɛmani dɔ b'a la ta a y'i kurukuru ni filen ye ka nɔnɔ seri tiɲɛ yɛrɛ la u ka nin ja bɔ joona tere la maaw ka nin ye fala ye n'ala sɔnna a ma ja min yɛrɛ fana bɛ layidu ta an ye ja minnu sɔrɔ nin kɔnɔna na an bɛna n'o yira segu ka min ye segu ka baabu kun cɛ sa o ye sonorisiyɛn o ye tali kɛ AES la ani u ka ensemble instrumental u ka dɔnkili bɛ tali kɛ maabaw ko ka olu labato n'i ye maabaw ye k'olu waleɲuman dɔn laadaw k'olu waleɲuman dɔn taabolow k'olu waleɲuman dɔn o de kɔfɛ sa Bamako ale fana nana daminɛ ni orchestre ye fala ye Bamako ka kuma fɔlɔ dɔnkili fɔlɔ o bɛ tali kɛ Malikura la min ye u ka dɔnkili filanan o ye mara taabolo ye min yɛrɛ u ka ɲɔgɔlɔ in sa ɲɔgɔlɔ in bɛ tali kɛ min na fala ye Bamako ɲɔgɔlɔ o bɛ tali kɛ kamalen dɔ la ale ye feerelikɛla de ye a bɛ dumuni de feere bɔlɔn kɔnɔna na ale ka dumuni feere in senfɛ maa dɔ de bɛ yen o n'a denmuso bɛ na ka bɔ farabugukaw fɛ yen olu dalen don o y'a sɔrɔ a ka dugu kɔnɔna na feerelikɛla dɔ bɛ yen n'o ye tayɛri dɔ ye o ye marise caman sɔrɔ o bɛ ka farafinfiniw kala o kuma bɛ fɔ a kɔnɔ nka cɛ in de bɛ ka min feere bi don min na mɔgɔw mago b'a la o ye sɔ ye a kɛlen ka mun kɛ sɔ in na ko sɔ ni situlu k'a bɛ k'o de feere u ja fala ye ale yɛrɛ ka fɛn bɛ ka marise ka ɲɛ a bolo ale tun t'a dɔn k'a fɔ ko bamanjɔli kɛ wɛrɛ bɛ ka sanni k'ale kun kosɛbɛ a balimakɛ fana o fana kun donna bamanjɔli la o kɛra senɲɛrɛnin ye u ba ale kɔni tɔgɔ fɔ wari la sa a t'a dɔn wari bɛ bɔ yɔrɔ min fo kɔrɔkɛ ni dɔgɔnin de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔgɔkɛ in ɲininka sa k'a ka wari bɔ a ko mun bɛ wari d'a ma k'u tɛ fɛ k'u bɔ fɔ maa ye u ko min nana sanni kɛ o la sa maire bɛ nana bɛn n'o kuma ye maire b'a dɔn k'a fɔ ko ja nin ye kojuguba de ye u bɛ sɔrɔ ka taa n'u ye dugutigilasigi bɛ kɛ min ye cɛ in ye n'o ye fiɲɛtɔkɛ in n'a denmuso ye denmuso in fana bamanjɔli min walekɛlaw binna o kan k'ale kɔni kɛ ko sugu bɛɛ lajɛlen ye ala b'a yɛrɛ ka faamuya a tɔ faamuya hakili b'a tɔ faamuya o senfɛ sa kuma o kuma ale ja de bɛ tigɛ n'a bɛra ka sunɔgɔ a ja bɛ tigɛ a jatigɛbaatɔ de ye wuli ka kuma caman fɔ kuma minnu bɛ tali kɛ bamanjɔli min kɛ walekɛlaw kan ko in bɛ kun cɛ ni fa cɛ sabula muso den filaw ala b'olu kisi bamanjɔli min kɛ walekɛlaw ma cɛ in ale fana ko sa ko ale kɔni bɛ ka taa de sa ka taa tuubi sabula ale den kɔni taara farabugukaw fɛ depuis ale denkɛ fɔlɔ taara ale ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ale fana filɛ nin sa k'i kunda tumutu de kan k'a bɛna seli tumutu walijubaw kan yan yaasa ala ka a ka diɲɛsosigi tɔ nɔgɔya a bolo nin ye Bamakɔ ka pièce ye ko min ye AES ale tile jukɔrɔla o kɔfɛ sa Bamakokaw u nana n'u ka laadalafɔli ye laadalafɔli n'o ye ensemble instrumental ye o kɔfɛ de sa fala o ye cɛbilenkɛw kɛ k'a kun cɛ Bamako cɛbilenkɛ ninnu u ye juru de tigɛ ka tila k'a kala a kɔni a guwanna fɔlɔ dɛ n ɲɛ bɛ Asani kɔni na fo b'i kolokolo ka foto t'a nɔfɛ n ko Asani nin bɛ yen nin juru nin kɛra nin juru in ko ɲɛɲini kɔmɔɲaga don min ye Bamakɔ ye ale kɛra ka ale yɛrɛ ɲɔgɔn kɛ k'a ko datigɛ an b'a ja tɔw lajɛ e fɛ fala ye ka tila ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Nin ka di ça va Adjo toujours concentré sur ton téléphone alors qu'il n'y a rien d'intéressant sur ces réseaux sociaux. Donne-moi mon portable. Les réseaux sociaux valent mieux que les drogues et les stupéfiants. Oh. Cannabis, tramadol, dengelende beba et j'en passe. Mali mago be bonini mune la sisa. Dengelea, tambolo ni nyoma, kachina bara, akili nyuma yana, odebe faso inatanye.
Inyama famuni tanaya faralanga Masabetanye Ala Bali magabe fasode nyumaruna Kafusani bara Bali magabe fasode nyumaruna Kafusani bara Fasode jugu sekala Ulukube jamanna inchi Nabuja Fasode jugu bendesera Malikura yema ukatimi nandia Hakili na nyuma mbula Fasoka na mbula Malide uyenda na yandauka Usaraga mali bombolola Fasote njugu bembulila Biri biri Nashwe Malide njugu bembulila Kantashwe Mali njugu na debe baka kululu Ene pana sikura misola Ode kera mali kura ye Ala Ali magabe fasode nyumaruna Kafusani bara Ali magabe fasode nyumaruna Kafusani bara En parlant de solidarité, pourquoi tu n'offres pas un plat aux mendiants par charité? Ah, oui, donnez aux mendiants. Dieu vous donnera une grande récompense. Fala ye an bɛ segin ka taa Bamako n'an sera yen an bɛ taa pankurunjigi kɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi sɔgɔma AES cɛden minnu bɛ yen n'olu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ boloda AES jamanaw tɔgɔ la jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye a ye minɛnw d'u ma min ye bandiri ye AES bandiri o taara ka d'u ma Mali Burkina Niger kɔni kɛla ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan fɛɛrɛ min na to wulikajɔ ale ni baaraw kɛcogo ɲuman u bɛ se k'o kɛ cogo min na wolomasiri tabaw ka sira la jɛkulu yɛrɛ k'a tɔgɔ ye ko force unifiée de l'AES a n'a drapeau a n'a maɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen minɛn minnu min fana n'u kan ka kɛ ka baara kɛ n'o ye a bɛɛ lajɛlen tun bɛ bi pankurunjigi kɛnɛ na jamanakuntigi bɛ jigin pankuru min na yɔrɔ min na Fala ye bi Bamako nin baara in de kɛra AES lajɛ yɛrɛ minisiriw ka lajɛ bɛ daminɛ sini ni Ala sɔnna ma u bɛ taa kun cɛ kalo in tile a bɛ daminɛ bi n'Ala sɔnna a bɛ taa kun cɛ sini o la sa jamanakuntigi ta bɛ se ka daminɛ kalo tile 22 n'a tile 23 min ye kobaw ye jamanakuntigi Asimi ale ye min kɛ san kelen ni kalo 5 in kɔnɔna na a bɛna na to bɛɛ dan tigɛ ka sɔrɔ ka bere di Burukinakaw ka jamanakuntigi ma Fala wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa a ko k'u ye baara minnu kɛ nin waati laban in kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri la sa k'a daminɛ kalo tile 12 fo ka na se bi ma a ye dantigɛli kɛ kunun ka sini ko kalo tile 18 armée ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya André Buganikaw fɛ yen Mena ka marabolo la Bamanjɔ ye ka wale kabaw dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen u y'o da wale k'o filenkolonci k'o bɛ dagakolonci maa dɔw fana tun bɛ yen sa olu tun bɛ ka citernes k'olu bɛnɛ Kajana ani Buguni ni ɲɔgɔn cɛ armée a ka avion ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin olu fana ma u dagayɔrɔ n'u ɲinini salo yɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen walo min ye Kɔlɔnjɛba marabolo fana na kulokolo fannaba dɔ bɛ yen ko Kekelekaw fɛ yen wulikajɔ kɛra ye armée ale fɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na halisa armée ale ka wulikajɔ kɔnɔna na halisa kulokolo fannabanaw ka ɲɛsin olu ma ka kelelakaw olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye halisa Kɔlɔnjɛba mara la wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ baro kɛlɛtigiw ko sa ko k'a ɲini dugudenw fɛ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri fɛn fɛn n'o bɛ ka kɛ nin ye k'u jija ka kibaruya sanumanw d'u ma yaasa olu yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na maaw n'u bolo min na olu bɛ se ka lakana cogo min na kalo tile 12 ka na s'a tile 14 ma armée wulikajɔ belebelebaw fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a wulikajɔ dɔw tun ye ɲinini ye kibaruya sanumanw sɔrɔli Tumutu marabolo la yan Fala ye Lerekaw fɛ yen Bamanjɔ ye ka wale kabaw kun ka yɔrɔ 3 bɛ yen wuli gosi k'olu kari k'olu bɛɛ bɛ baara la kabini kalo tile 13 o kɔfɛ sa kalo tile 14 pankuru ale minnu sanu kɛ Bamanjɔ ye ka wale kabaw dɔw tun bɛ moto dɔ kan Kekorokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni marabolo la k'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la n'u ka pankuru bɛɛ lajɛlen pankuru ye min ye armée halisa o wulikajɔ kelen kɔnɔna na kalo tile 11
kibaruya sanumanw sɔrɔlen kɔfɛ Bamakɔ ka walekɛlaw Pawuro ale wulila tuguni k'u ka dagayɔrɔ dɔ fana gosi Euro du Sahel kaw olu fɛ yen o wulikajɔ sa a taara se yɔrɔ 4 ma yɔrɔ 4 min ni Bamakɔ ka walekɛlaw kun dogolen don u ka duguminɛnw tun bɛ yen jɔnkakaw olu fɛ yen Sandare min ye u ka duguyɔrɔ 2 tun bɛ yen Lakamani ale ni Sandare fana ka taa Sandare kɛɲɛkɛya fan fɛ fana ye nin dɔn yɔrɔw ye dɛ olu kɔni ka dugu yɛrɛ wa ko Bamakɔ ni ka wale tun bɛ nin yɔrɔ fɛn la sa a bɛɛ lajɛlen gosira ka taa bɔ k'a bin ka minɛnw kari wolomasiri dama ko sa ko min ye u ka wulikajɔ laban o ɲɛsira min ma sa o ye kibaruya ɲɛnɛman sɔrɔli ka ɲɛsin Bamakɔ ni ka wale kabaw ka yɔrɔ 3 ma Sikaso ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Bamakɔ ni ka wale kɔni kun kɛlen don ka t'u bɔlɔ turu yɔrɔ minnu na k'olu bɛɛ lajɛlen wale ka t'u bɔ k'u bin baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da wolomasiri tabaw k'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan wolomasiri tabaw ka baara ka se ka ɲɛ a ka nɔgɔya u bolo ko bɛ taa sira min fɛ bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka kibaruya sanumanw d'u ma waati bɛɛ lajɛlen yaasa maaw n'u bolo bɛna se ka lakana cogo min na Mali ale kɔnɔna na fala ko armée a ye kɛlɛbolo kura dɔ sigi sen kan kɛlɛbolo kura ye n'a bɛ f'o ma ko bataillon d'intervention rapide o ye sa nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ binganni misɛnninw cayara min ye Bamakɔ ni walekɛlaw ye su ani tile jan bɛ da maaw ye siraw bɛ da gosiliw bɛ kɛ o la sa kununko Bamakɔ ba 101 kɔnɔna na yen n'o tun ye jumɛn ye nin kalo tile 19 armée ale kɔni ye bandiri ta ka di maa min kan ka bila o brigade min na n'u b'a fɔ ko biri sa ale ye miiriya ye hakili jagabɔ ye ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka ɲɛma ale ka hakili jagabɔ ma ni wolomasiri tabaw ka dagatigi bɛɛ lajɛlen ka ɲɛɲiniw ma o la sa min ye général de corps d'armée Sadio Kamara n'ale wolomasiri tabaw ka ministre ye ale de tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye ko nin waati laban in na ka kɛ ni binganiw ye ka kɛ ni maaw ka siraw tigɛliw ye ani ka kɛ ni waleya cɛjugu min bɛ ka kɛ bi min ye Mali ɲɛmaaw ye u ye hakili jagabɔ kɛ ka nin jɛkulu kura in sigi sen kan jɛkulu min senna ka teli a ka wulikajɔ barika bɛna na bonya Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ baro kɛlɛtigi ko sa ko nin kɛkun ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ waleya minnu bɛ kɛnɛ kan bi ani ka kɔn Bamakɔ ni ka walekɛlaw ma u ka fɛɛrɛ sigilen k'olu ka janw k'olu bɛɛ lajɛlen bali min ye jɛkulu min ye sa a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcogo yɛrɛ bɛ cogo min na b'a to ni jamanadenw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko ninnu fana na kɛ u sɔgɔbɛbaw ye k'u bɔ wo kɔnɔ u bɛ na fɛn o fɛn sigi sen kan k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bataillon in ale bɛna taa munumunu Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya na cogo min na i n'a fɔ a yɛrɛ tɔgɔ bɛ cogo min ni o ye bataillon teliman ye min ka wulikajɔ barika bɛna bonya kosɛbɛ wa o la sa minɛn minnu n'u ka kan Sadio ko bɛɛ lajɛlen sara ka d'u ma u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan u ni fɛn bɛ yen n'u kan ka minɛ baara kɛ n'o ye k'o bɛɛ lajɛlen fana dira u ma nin waati ale kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa Keɲebakaw fɛ yen Keɲeba ale polisiso k'a daminɛ kalo tile 10 na ka taa bila tile 11 na ale bolo da siganamaa dɔ kan min ye commissaire principal de police Musafa Kante a n'a ka brigade maaw olu ye wulikajɔ kɛ ka sigasɛgɛ kɛ maa dɔ bɛ yen sa o kɔni nana a ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ ka na maa dɔ kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kundakaw fɛ yen kilomɛtiri 15 o de b'a ni Keɲeba dugukɔnɔna cɛ u y'a ye sa k'a fɔ ko maa kofɔlen kɔni taara sɔrɔ sa min ye furakisɛnin ye o 1000 tun bɛ a bolo kiribikiribifɛnw olu fana tun b'a bolo sɛgɛsɛgɛli ni mɔmɔli y'a to sa tɛgɛsira ka taa da ale kan min ye maa kofɔlen ye n'a si bɛ de ye funankɛnin ye san 17 ale minɛlen kɔfɛ sa a fana y'a yira sa k'a fɔ ko maa de y'ale bila baara in na koyi maa min y'ale bila baara in na o de tigi bɛ ka ɲini hali bi nka minɛn minnu yera ale bolo n'o ye dɔrɔgu n'a maɲɔgɔnw ye sa o bɛ taa se fo sefa wari miliyɔn 8 o de kɔni tun b'a bolo maa kofɔlen kɔni a dira sa k'a yira k'a fɔ sabu ye polisilakaw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛlen ka dafa tuma min u y'a bila kiiri tigilamaw ka bolo kan yaasa sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min kiiri tigilamaw ka se ka taa n'a bila fɔ a ye polisi directeur n'o o bɛ nin waati in na Kayikaw fɛ yen Tapa Uri Demba ale ka cɛdenw ka baara ye nin ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn contrôleur général de police Sukoni n'ale polisi directeur ba ye k'ale yɛrɛ fana fo k'a waleɲuman dɔn polisilakaw olu bɛ baara kɛ min ye ministre Dawudu ka hukumu kɔnɔna na k'ale fana fo min ye Kɔboni Berete ye ale ka fasiri ye nin ye fala ye halisa baara dɔw bɛ sen na n'o ye yɛlɛma baaraw ye i b'a dɔn k'a fɔ ko douane directeur ba n'o o ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale ka baaraw banna pewu a bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fala ye faso baara ye nin de ye n'i nana i b'i se kɛ i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ o la sa kununko wele bilara douane ɲɛmaaba bɛɛ ma disiba bɛɛ min ye directeur kɔrɔ ye n'o o ye inspecteur général Amadu Konate ale kan ka walan sɛbɛn maa min na bi o ye Sɛgɛ Amala Jalo ye
fulakɛ ale fana n'a nɔfɛmaw fala ye u bɛɛ lajɛlen nana sa kuruba in kɔnɔna na u selen kɛnɛ kan ye a yɛrɛ sa k'a fɔ duwari minnu jɔlen don ye u tɛmɛna olu ɲɛkɔrɔ ka foli kɛ olu la min ye kura ani kɔrɔlen u fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u bɛ k'u taama k'u tɛgu ka cɛdenw k'olu lajɛ o kɔfɛ sa min ye yiri feere ye dɔnye minnu bira yaasa ka se ka taasibiya ko olu ye sa yiri feere u taara o da fala o kɔfɛ sa a bɛ fɔ min ma sa ko sɛbɛ donta ni bɔta olu ye baara minnu sigira sen kan k'o ye yira o la k'a fɔ ɲɛna wa ne ye ninnu min kɛ a yɛrɛ k'a lajɛ a kɔnɔna lajɛ ni sɔnna min ma fala ye i b'o tɛgɛnɔ bila ni ma sɔn ma ko ayiwa ne bɛna tɛgɛnɔ bila nka bɛ nin na ma jɛ ni nin yɔrɔ in ye ni kɔni y'a minɛ ten ko n sɔnna a ka taa i b'i jɔ n'a kun ye dɛ o na passation yɔrɔ la u fila bɛ don ka taa yɔrɔ min o de ye ko in yɛrɛ passation yɛrɛ ye ni min bila bon an ye nin di ninnu ma a bɛna don minɛ a bɛna nin don bon n tɛ se k'o si fɔlɔ an k'an pan o kunna ni ni papier tɔ bɛ si nka nin yɔrɔ in tɛ sɔn nin ma fɔlɔ parce que a ko jɛlen tɛ kosɛbɛ tile fila la n'a mana an bɛ wele k'i ɲininka o damandan de bɛ kɛ livre ba kɔnɔ k'o de sɛbɛn k'o ban pewu u fila mana jɛ k'u tɛgɛnɔ bila a la ka sɔn n'a dira e ma kɔrɔlen a n'a kungo n'a problème a b'i bolo n'i y'i ɲɛ tugu a kan k'a minɛ ten k'i ma fɛn fɔ awa n'a kɛra kɔrɔlɔ ye i ta don nka a y'i yamaruya fana k'a fɔ ko karisa n bɛ n tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na nka yanni yan fan in tɛ sɔn o ma o baaraw fana kɛra fala ye o kɔfɛ sa min ye o siyelen u nana sa ka min ye directeur kura min ye douane directeur kura ye u nana ka na ale yɛrɛ bugunatigɛ yira maaw la maa jumɛn don a ye mun kɛ douane kɔnɔ k'a daminɛ kununko la f'a bi a ye mun sigi sen kan u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ maaw ye o kɔfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye munumunu salo n'o ye befile ye o yera a ko la kɔrɔdugaw olu tun bɛ kɛnɛ kan fanfare mɔgɔw tun bɛ yen douane yɛrɛ baarakɛla cɛ n'a muso olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen u ka unité spéciale u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nka fala ye kɛnɛ kan ye min ye douane mɔgɔ minnu fana bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko baara in bɛɛ lajɛlen kɛra douane soba yɛrɛ kɔnɔ samayakaw fɛ yen kununko Famara Berté ale sera ka ja min sɔrɔ nin ko hukumu kɔnɔna na o de ye nin ye boloɲɔgɔnma ni ɲɔgɔnmɛrɛ hukumu kɔnɔna na fala ye sɛribikaw ka minisiri min bɛ yen ale ni Ablaye Diop ye ɲɔgɔn ye maa min bɛ maadennin tɛ premier ministre dankan de ye sɛribikaw fɛ yen Ivika Dasik ale ye u ka jamana kɔnɔna fana lakana minisiri fana ye ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Dawudu ye a kɔnɔna na sa kana bɔ Ablaye Diop ye hakilina minnu bɛ Mali jamana bolo bi waati na u ka se ka hakilina falen kɛ a y'a yira sa k'a fɔ kɔni bila ko tɛ min ye Sɛribi ye ale ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo koyi olu tun bɛ kuma jan kami u ka dugu Yougoslavie don fala ye an kan ka nin ko in jateminɛ dɛ Yougoslavie o de tun bɛ Mali ka fara maliyɛn dilan dɛ ni Sɛribikaw nana bɔ an ye nin waati na a kan ka to maa k'i hakili jagabɔ nka u ye mun fɔ kuma na u ko lawale la ko baara min tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko ka dɔ fara o kan hakilila jigi ka kɛ sa olu yɛrɛ bɛ se ka baara minnu kɛ Mali kɔnɔ yan bi u ko u y'u da don olu la u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni b'a fɛ ka min kɛ Bamancɛ ni lawale kɛlɛli ko y'u sen don o la yiriwali baara u b'o kɛ sɔrɔko ta nasira fɛ u b'o fana kɛ an ka sɛnɛ ka yiriwa ka sɛnɛkɛminɛn ɲumanw sɔrɔ u b'o fana baara kɛ an fɛ yan min ye technologie siraw télécommunication siraw ye kalanw ani ka bourse di an ka denmisɛnninw ma ka se ka taa dɔ fara u ka dɔnniyaw kan k'u bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen an ka jamana bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ wa a ka di olu ye fana u ka kɛ Mali kɛrɛfɛ ni Mali ka teriya kɛ k'a sɔrɔ u m'u da don Mali kɔnɔ kuma na a bɛ fɔ min ma k'a fɔ ko Mali k'a kɛ tan Mali k'a kɛ tan k'olu da tɛmɛna don la wa diɲɛ bɛ ka taa gun fila min fana fɛ fana olu Mali ɲɔgɔn sɔrɔ o ko hukumu kelen o kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni jamana kɔnɔ kibaruya misɛn dɔw ye ka sɔrɔ ka taa conseil des ministres kɛnɛ kan k'a kun cɛ ni min ye Mamadu Z n'o ye Mamadu Zumana Sidibe ale ka fatuli o kibaruyaw ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen
aw ye mɔnɛ bɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛ ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Yorosokaw fɛ min ye furadi min senna n'o bɛ tali kɛ Alberta Dazon la ka di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu si bɛ san 5 la ka yɛlɛ muso minnu bɛ yen ni olu bɛ nin waati na den bɛ sin na muso minnu bolo o baara tako filanan olu sigira sen kan maa 72 o ɲɔgɔnko min ye muso 1700 olu de kɔni kan ka fura in sɔrɔ teliya la baara min na tali kɛ tile 4 kɔnɔna na i n'a fɔ a lamɛnbaaw y'a fɔ cogo min na a kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa min ye fura min ye a ka se ka bɛɛ lajɛlen labɔ ka kɛ ni denmisɛnninw olu ka banaw olu kunbɛnniw ye min ye nin waati in na an bɛ taa Gawukaw fɛ yen Gawo IFM n'o ye ekɔli karamɔgɔw ka kalanso ye olu y'u ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw daminɛ farikolo ɲɛnajɛ baaraw sa a kɔkɔrɔma donn'olu ma an fɛ olu ka directeur de cap yɛrɛ ye waleya in kɛ kun ye sa ka bolo di ɲɔgɔn ma cɛsiri ale ni karamɔgɔ minnu filɛ nin ye kalan na nin ye u bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na ani ka se k'u farikolo fana jagabɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la DCAP ale kɔni musaka di Kayikaw fɛ yen musow u bɛ k'olu kalan yaasa kunnafoni ɲuman n'a juguman o bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye kibaruya di ye kibaruya di minnu bɛ yen sa n'o bɛna kɛ kunnafonidilaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayikaw yɛrɛ u ka maa minnu bɛ yen sa n'olu sigiyɔrɔw bila olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka olu dɔn kibaruyadilaw k'olu wele k'u lafaamuya bi maa min bɛ yen i b'a fɛ k'i sigiyɔrɔ bila n'i bɔra tunga fɛ ka na i b'a fɛ ka sigi Mali la yan walima i b'a fɛ ka asile sɔrɔ i b'a fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan i ka ka mun sigi sen kan sɛbɛn ɲuman sɔrɔ baara in ye tali kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayikaw olu fɛ yen Kucalakaw fɛ yen sa u ye npogotigi dɔw olu dege kalan na ani denmisɛnnin dɔw yaasa cogo min na u bɛ se ka kunnafoni ɲuman ni kunnafoni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na bɔlɔlɔ ale sira fɛ jajugu kibaruya jatigintaw waleya minnu bɛ yen n'olu ma ɲi u na kalan kɛ u kunna tile 3 kɔnɔna na sa yaasa u bɛ se ka ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min bɔlɔlɔ jɛkulu min b'an fɛ n'a fɔ ma ko bɛnkɛre ale de kɛlen don k'ale sigi sen kan Danemarkikaw olu kɛlen don ka musaka d'u ma u ka se ka baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Famagu ale ka yamaruya o kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen kalanso minnu bɛ Fugadugukaw fɛ yen olu lakurakurala k'u dayɛlɛ ɲɛgɛnw kɛra a la ɲɛgɛn ɲumanw n'u ye mɛtiriw ta a bɛ ekɔlidenw taw n'u ye kilasi 3 ɲuman o tilara ka jɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen furuɲɔgɔnkan la sa Fugadugukaw fɛ yen sefawari 10,000,000 o de donna a la wala in bɛ tali kɛ sa PADEM ale ka marabolo ka Mali kalanso ta yiriwali ta na sira fɛ ale ni baɲumankɛ tɔn minnu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma olu kɔni minɛn minnu bɛɛ lajɛlen bisimila Kulukorokaw fɛ yen k'u bɛna sɔn ka fisaya u ma kosɛbɛ Falaye waati laban in na Kadew ka entraîneur kuma kun fɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw ka wari k'a y'a dun wari dun a ma bɛn Mali entraîneur ka tɔnjɛkulu ma dɛ Falaye ko ja ko waleya in daminɛna a mɛnna yaasa ka se ka nɔgɔ bɔ kuma na pewu entraîneur minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ka tɔnjɛkulu u ye maa kofɔlen n'o ye Adama Jɛfa Jalo k'a wele k'a ɲininka dalakaw na koyi ko yalama ko kuma min bɛ ka fɔ ko kabini denmisɛnninw ka Coupe d'Afrique waati Marokokaw fɛ yen n'u kɛra filanan ye k'u kun ye wari min sɔrɔ k'e ye ŋanamuti wa ko fo kana se Indonésikaw fɛ yen ma u kun taara yɔrɔ min na Falaye ko entraîneur min dala cɛ foyi la dɛ k'a ko wari ale y'a kɛ pa entraîneur tɔɲɔgɔn ka jɛkulu ko komi y'a kɛ pa anw fana b'i gɛn ka bɔ an ka tɔn na awɔ u ko ten dɛ Isa Kɔlɔn Kulubali n'ale ka ɲɛmaa ye a ko u kɛlen don ka cɛ lamɛn tuma min k'a ɲininka dalakan na ko yalama k'a daminɛ Coupe d'Afrique min kɛra Marokokaw fɛ yen e b'i ka nin denmisɛnnin ninnu musaka minnu dir'u ma ka na se Indonésikaw fɛ yen k'a ko kɛra cogo di k'a ko tiɲɛ don ko maaw bɛ ka mun fɔ ko tiɲɛ don ko komi tiɲɛ don e tɛ se ka k'anw ka tɔnden tuguni anw t'a dɔn ni fédération m'a bila da min na dɛ nka e tɛ se ka k'anw ka tɔnden ye kunnafonidibaden min ye carte ye Falaye o ko fédération kan ka misali ta nin kan n'a y'a sɔrɔ ko fédération bɛ k'a fɔ ko munna ko ministère olu to yen ko ka taa wari ci entraîneur in tɛgɛ ko mun nana n'o ye k'ale da don yɔrɔ tɛ ko nka ko nɔgɔ caman bɛ fédération yɛrɛ kɔnɔ k'o fana kan ka jɛya k'u ka misali ta nin ko in na k'a jira k'a fɔ maa min bɛ yen n'i ye faso nafolo di Falaye i y'a kumani y'a dunbaw ma i ka minɛ i ka gɛn ka bɔ i nɔ na yaasa a ka se ka kɛ misali ye maaw kɔni bɛ ka o laɲini bi ka entraîneur ka tɔn in k'ale fana sɛbɛkɔrɔ fo nin kɛnɛ in ka ɲi kosɛbɛ an bɛ t'o fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale kɔnɔna na
lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala conseil des ministres ale kɛra kunun Kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye gendarme Asimi ye ɲɛbila sɛbɛnw k'olu kɛ sariyakisɛw ye olu dɔw taara minisiri ka baara kɛlen ni baara bolodalen olu dɔw lamɛnna sariyakisɛw tali baara hukumu kɔnɔna na sa a yirala sa k'a fɔ ko minisiri so min bɛ yen n'o bɛ jamana kɔnɔna lakana ko kunna ale ni adamadenya tɔbɔtɔli ale ye sariyakisɛ 2 ta k'a di ko k'olu kɛ ɲɛbila sariya 2 ta k'a sigi sen kan ko k'olu kɛ sariyaw ye fala ye fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na polisi direction générale ba o sigili sen kan kabini san 2000 ale ni 4 san o septembre kalo tile 16 sɛbɛn min y'o sigi sen kan sa n'o kun y'a yira sa ko polisiw ka baara kun kan ka dan yɔrɔ min ko yɛlɛma donn'o la koyi kabini polisiw yɛrɛ yɛlɛmana ka kɛ finitigiw ye bi ko fo yɛlɛma ka don o la a dun fana waati yɛrɛ taabolo bi polisilakaw bɛ ka baara kɛ fala ye min t'u ka sariya kɔnɔna na u ma yamaruya k'a kɛ n'o ye cybercriminalité n'a ɲɔgɔnnaw ye yɔrɔ caman fɛ ko yaasa ka se k'olu don sɛbɛn kɔnɔ sa sɛbɛnkura majɛ min bɛ kɔrɔlen na ale bɛ na olu bɛɛ lajɛlen larawuli a fɔlɔ ye mun ye u bɛ n'a to sa ni ye degun fɛn fɛn bɛ kɔrɔlen na k'o falen sɛbɛnkura in sa ale bɛ n'a to polisilakaw u sen ka don bamajawale ni wale kɛlɛli la a suguya bɛɛ lajɛlen ni ye polisiw ye an ka dugutaa sɛbɛnw a lakana ɲumanbaw k'olu ka kɛ o maa fana ye polisiw u bɛ se ka kiiri tigɛ baara minnu kɛ ɲɛbila sariya baaraw la ale ni mara polisiya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ ko ka dɔ fara o baaraw kan ni ye polisi ye a jagoyalen don nin waati la fala ye a fana ka kɛlɛkɛcɛw ɲini ka bila a bolo kɔrɔ a bɛ se ka minnu lataa jamana fantan ni wari fɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ furu ma ko réserve wa polisiw fana u sen bɛ jamana lakana na jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ wolomasiri taba tɔ bɛɛ lajɛlen o la sa sɛbɛnkɔrɔlen min kɔni tun bɛ yen minisiri Dawudu y'a ɲini sa ko ka o falen k'o kɛ kura ye sɛbɛn filanan min bɛ yen ni Dawudu ye bi fana ko k'o fana kɛ sariya sɛbɛn ye n'o ye ɲɛbila sariya sɛbɛn ni ordonnance bɛ di fala ye o bɛ tali kɛ sapeur pompier direction générale sigili la ko k'o fana yɛlɛma pewu itu kalo tile 25 san 1998 san sapeur pompier direction ale sigira sen kan nka bi a nana ye k'a fɔ ko min ye majɛw caman yɛrɛ kabini san 2022 san ni sapeur pompier yɛrɛ nana don sɔrɔsiw ka gun kɔnɔna na muguciw fana sen b'o la bi ordonnance min kɛra sa san 1998 san ko fo ka o yɛlɛmali b'a to sa magɛn minnu bɛ yen ka se ka olu falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sapeur pompier u yɛrɛ na musakaw ɲini ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se k'u ka baara dɔw larawulili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana a bɛna to fana u ka mara kɛcogo ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lakana kɛ ka se ka olu fana baaraw kɛ kibaruya sanumanw u bɛ se k'olu fana ɲini ka di jamana renseignement mɔgɔw ma u ka se ka baara kɛ n'o ye jamana lakana ta na sira fɛ wa min ye sapeur pompier ye fala ye u fana kɛra mugucilaw ye han anw kɔni ɲɛ b'u la yan marifa b'u bolo tumutuya marifa b'a bɛɛ bolo ko o baara min filɛ nin ye u bɛ k'o kɛ k'a sɔrɔ sariya min yamaruyala la fala ye f'u ka sariya de ka falen sisan u ka kɛ o ye conseil des ministres minisiri ka baara kɛlen bolo hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna n'o ye Madina ye ale kɔni ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye météo maaw ye olu ka agence min sigilen an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 ko k'a lajɛ k'a fɔ sa o yɛrɛ ka baara kɛcogo ko ka yɛlɛma don o la yɛlɛmaba minnu bɛna don o la sa u bɛna to min ye météo maaw ye baara kɛcogo kura minnu bɛ yen ani fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sen kan u ka se k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen boloda n'i y'a ye k'a fɔ ko météo yɛrɛ yamaruya min dira ma ka baara kɛ san 2018 ka na se san 2022 ma ko bi ko k'u ye u yamaruya u ka fɛɛrɛ sigi hakilinajugu min kɔnɔna na o hukumu kan ka falen sabula yɛlɛma caman donn'o la waati yɛlɛma kɔlɔlɔ olu bɛɛ lajɛlen donn'o la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna bila u ka bolo kan sen yaasa u ka se ka baara kɛ ka se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni degun minnu bɛ maaw kan fɛɛrɛ fana kan ka sigi u fɛ fana ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ma min ye ka se ka kibaruya ɲɛnamaw di maaw ma maa min waati minnu bɛ sa n'u bɛna ni degun ye min yɛrɛ u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ k'a lakodɔn sɔrɔ ko ta na sira fɛ sa u ka sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la
ministre min courant ani jiko kunna ale conseil ministre ladɔnniya k'a yira k'a fɔ sa k'olu tun bɛ lajɛ la AES ministre minnu bɛ courant ni ji kunna ani pétrole olu ka lajɛ tun bɛ yen nka jɛrɛ in min kɛra ɲamikaw fɛ yen a dayɛlɛla Togo ale ni Tchad ye min ye nin décembre kalo tile 10 ye baara min bɛɛ lajɛlen kɛra Ɲame n'o ye Niger ale faaba kɔnɔna na ma mafalen olu ye baara kɛ kalo tile 8 ka taa bila tile 9 na ministre sa olu yɛrɛ ka sɔrɔ ka na hakili jagabɔ kɛ falenba minnu bɛna se ka don nin waati in kɔnɔna na sa k'olu sigi sen kan AES courant ko n'a jiko a n'a a tajiko olu fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sa ka se ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw k'olu sigi sen kan u ka lajɛ sen fɛ sa u y'a laɲini k'a fɔ sa sɛbɛn min bɛ yen n'o ye baara kun cɛ sa ko k'a lajɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi courant ko la dugujukɔrɔ nafa ko la wa pétrole fana ɲinini ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka fɛɛrɛw bila sen kan min b'a to min ye hakilina jɔnjɔn minnu bɛ yen ni baara kan ka se ka kɛ n'u ye k'olu sigi sen kelen kan ministre bɛ farikolo ɲɛnajɛ seko farikolo ɲɛnajɛ sifin ka ko kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya fɛn 2 la a fɔlɔ ye mun ye k'u bɛna fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan n ka faso baarakɛyɔrɔ n ka tilennenya ni n ka danaya ko baara bɛna sigi sen kan o fɛɛrɛ in sigi kun ye sen kan min ye sa min ye denmisɛnninlakaw ye k'olu fara ɲɔgɔn kan u ka se ka fasoɲumanya baaraw kɛ yɔrɔ caman na min ye marabolo yɔrɔw ka taa se faso ka cakɛda so belebelebaw ma Bamakɔ kɔnɔna na an ka marabolow kɔnɔna na ka se ka baaraw kɛ n'o ye yɔrɔ furanw ye ka peinture kɛ ka se ka fɛn fana sigi sen kan jamana ale bɛ se k'olu tɔnɔbɔ cogo min na ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna sa a ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ min ye jamana bugunatigɛ siraw ale ni jamana lakodɔn siraw ko o tɔgɔla don hukumu fana kɔnɔna na kalansen sigira sen kan nin kalo in tile 17 ka se ka sifinnakaw faso yɛrɛ a yɛrɛ bɛ bila kodɔnni sira minnu ye k'olu yira u la o baara in y'a to sa min ye denmisɛnninlakaw ninnu ye u ye baara min faamuya nin ko in na k'a man ka don o ma nin fɛn minnu filɛ nin ye ko f'a ka don an ka kalansow kɔnɔna na a ka se ka basigi ministre min bɛ yen n'ale bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛseleke naani tɔgɔla don min sigilen don dugukoloko kan ko tako 2 kɛra nin kalo in tile 10 tako 2 in sa ale baabu sigira min kan sa n'o y'a kumada ye o y'a yira sa ko dugukolo sanuman dugukolo ɲumanw dugu sanuman olu fana kɔnɔna na ji ale ni yeelen olu fana far'o ka baara kɛcogo ɲuman yaasa dugu bɛ se cogo min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ lakana ale ni dunkafa sabatili min ye dugukolo ɲuman sɔrɔli ye k'o tɛ taa mun ni mun kɔ dugukolo minnu b'an bolo an k'olu don ba la ka hakilina ɲuman kɛ ka se ka baara kɛ n'olu ye min ye subahana mansinw olu nasiraw fana fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi sen kan sa hakili jagabɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ ni min ye maa caman bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na kɛnɛya ko k'olu fana sigi sen kan dugukolo yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka maaw mago ɲɛ cogo min ka sɛbɛnw bɔ sɛbɛn minnu b'a to sa ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ maaw ye dugukolo nafa la fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ lakanako ta nasira fɛ maraboloko ta nasira fɛ ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ta nasira fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugukolo yɛrɛ kɔnɔ a ka se ka maa nafa f'i ka sɛnɛ de kɛ o la sa sɛnɛkɛlaw minnu bɛ yen ko ka olu dɛmɛ sɛnɛkɛla 82 745 ko ka olu dɛmɛ ni minɛnw ye min ye musolaka min b'o la sa o ye 20 ye 922 ye ani fana ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ji ani kɔbolo dɔ walima babolo dɔ o ka taa se kidalikaw fɛ yen ka se ka kɛ ji tɔn yɔrɔ ye kidalikaw ka se ka baara kɛ ni o ye wa min ye minɛnw fana ye o ka se ka di sa n'o minɛn 710 ye o ka di dugukolo baarakɛlaw ma n'o ye sɛnɛkɛlaw ye u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ministre bɛ muso den ani du kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye diɲɛseleke naani lajɛ dɔ tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye mafalenw ka lajɛ 46nan ye min bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka sariya la n'o taabolo ɲuman na ale ni jɛkulu min fana jɛɛrɛ min fana tun bɛ sen na sa n'o ka sayɛlɛma ɲɛnajɛ o tako 35nan fana tun bɛ tali kɛ diɲɛseleke naani farafinna denmisɛnninw tɔgɔla sariya ani ka adamadenya kɛcogo ɲuman o fana baaraw tun bɛ sen na ko nin baaraya 2 bɛɛ lajɛlen kɛra sa novembre kalo tile 26 ka taa bila décembre kalo tile 6 la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Lesothokaw olu fɛ yen Mali ale tun bɛ kɛnɛ in kan yen minisiriso min tun ye Mali tɔgɔla ye sa o ye musow du ani denbaya minisiriso o tun ka maaw tun bɛ yen mara kamabɔli minisiriso maa tun bɛ yen ale ni sariya minisiriso maaw u bɛɛ lajɛlen kɔni taara ye jɛrɛ in kɛnɛ kan Mali yɛrɛ ye baara minnu kɛ denmisɛnninw la tɔbɔtɔli ni denmisɛnninw la kisili ni denmisɛnninw ka sariyaw la kɔlɔsili la u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan fana Mali y'a hakilinaw falen maa ma falen bɛ ɲɔgɔn ɲɛni kɛ kɛnɛ kan fana Mali sen yira o fana na ministre bɛ bagan mara ale ni jɛgɛ ma kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa fɛn 2 la a fɔlɔ ye min ye jɛgɛ tɔgɔla don k'o sigira o y'a to sa hakili jagabɔ kɛra jɛgɛbɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ baara ye cogo min na min ye tɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ a la dun ka fa o bɛ se ka sabati cogo di ni jɛgɛmɔ ye jɛgɛ tɔgɔla don sa a y'a to sa foire belebeleba sigira fɛɛrɛw sigira sen kan jɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka lamɔ cogo di ka jɛgɛ lamara cogo min ka tɔnɔ bɔ a la baro sugu fana sigira sen kan sa baro sugu minnu bɛ tali kɛ nin waati la
jɛgɛ yɛrɛ tɔnɔ bɛ se ka dɔn cogo min na min ye kɛnɛ ɲa ye sa bagan jɛgɛ dumuni a tɔni 200 o kɔni dira sa wuluya in kɔnɔ na yaasa u bɛ se k'u yɛrɛma dɛmɛ n'o tuguni minisiri min bɛ halisa bagan mara ale ni jɛgɛma hukumu kɔnɔna na a ye conseil de ministre labɛn sa ko min ye baganw ka bolocili san 2025 san 2026 k'o fana bɛna sigi sen kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye bana jugu dɔw bɛ nin waati in na olu kɔni bɛ ka carin kosɛbɛ ka ɲɛsin bagannakaw olu ma o la sa fɛɛrɛ min sigira nin sen kan sa o ye k'a fɔ sa bagan kɔni 83 ba 426 ka taa se 958 ma olu kɔni bolo kan ka ci ani kamamafɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye baara in a kan ka kɛ san 3 kɔnɔna na wa min ye sɛnɛ ale ni basi waleya minnu bɛ yen n'o ye bana cɛjugu ye sa olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na k'a kɛ kun y'o ye ni ala sɔnna ma nin décembre kalo tile 26 baara in kan ka kɛ katikaw fɛ yen Darali ale kɔnɔna na minisiri min bɛ kɛnɛya ale ni adamadenya tɔbɔtɔli ko hukumu kɔnɔna na sa ale ye conseil de ministre ladonna sa k'a fɔ ko bana cɛjugu min b'a fɛ n'aw ye dɛw ye ko dɔ bɛ ka fara a kan nin waati in na min ye jamanakuntigi ye sa ale ko sa k'an ka tangalanw k'an taalan ye yaasa an bɛ se ka kisi banaw ma cogo min na k'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma to conseil de ministre min ye décembre kalo tile 19 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye ala ma sabali duguda fɔlɔ min ye Mamadu Zumana Sidibe n'o ye inspecteur général de police ye n'a tun bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ala y'a ka kalifa minɛ a la bɛɛ lajɛlen ko Z yaasa ka se ka taasibila laban kɛ a ye capitaine Amadu Ture n'u b'a wele ko Gandi polisiso olu ka kalanso tɔgɔ dalen don ale de la Ntomikɔrɔbugukaw fɛ yen kununko juma nin kalo ye tile 19 sukanseli o kɛra Mamadu Z Sidibe ka ko fala ye min ye Mamadu Z ye ala y'a ka kalifa minɛ a la décembre kalo tile 17 san 2025 bana kuntalajan o senfɛ janajaw bɛɛ lajɛlen sa o kɛra taasibila kɛnɛ ye wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye baro kɛlɛtigi ale tun b'a kɛnɛ kan polisi yɛrɛ directeur ba n'o ye contrôleur directeur général ye sa contrôleur général de police Youssou Kone ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan min ye a ka dangan ye n'o ye Seru Jara ye contrôleur général de Seru Jara fana tun bɛ yen wolomasiri tigi caman tun b'a kɛnɛ kan maa ma falenw jamanadenw ale ni fasodenw maa minnu bɛ yen n'u ni zɛli bɛ k'a kanu balimaw ni terisiraw bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka na min ye taasibila laban ye ka na kɛ Mamadu Z ye fala ye kɛnɛ ka ye min ye fure somaw ye a limanaw a teriw a balimaw n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen nana bɛɛ ko min ye saya ye fɛɛrɛ kɔni tɛ ale la fiyewu bɛɛ lajɛlen sigilen don k'ale kɔnɔ an sigi tuloba kun wɛrɛ y'a sigi la Mamadu Z kɔni bɛ ka taa ka min to fala ye o ye ko girimanba ye maa min tun don a ye faso kanu ka faso baara kɛ fo ka taa se a ka saya ma min ye Mamadu Z ye k'a kɔni min ka da ye waati ni waati i ka baara kɛ ka ɲɛ tilenya ale ni laadiriya kɔnɔna na min ye Mamadu Zumana Sidibe ye n'an b'a wele ko Z ale yɛrɛ bangena juin kalo tile 8 san 1959 Kasarokaw fɛ yen Kita o kɔnɔna na Mamadu Z Kulubali polisi a donn'o la san 1981 élève gardien de la paix o de tun don a ye kalanw kɛ se ka polisi jɔyɔrɔ caman sɔrɔ k'a daminɛ duguma sa fo sanfɛ fala ye ka yɛlɛ dɔɔni o la sa inspecteur général de police Mamadu Z mars kalo tile 20 san 2020 san mars kalo tile 18 san 2020 san
o ye a to sa u y'a kɛ inspecteur général de police ye Madiza bi a yɛrɛ sa k'a fɔ maa min don misali ɲɛnama kun don baarakɛla kun don maa tilennenw don maa laadiri kun don min ye faso kanuna kun don wa polisiw fana maa caman bɛ yen a y'olu kalan k'olu bolo don polisiya baara in na a ka diɲɛso sigi waati kɔnɔna na fɔla ye min ye nin maa kofɔlenba in maa mafɔlenba in ye sa a yɛrɛ ye jɔyɔrɔba minnu fɛ polisi kɔnɔna na fɔla ye école de police a y'o ɲɛmaaya kɛ san 2000 ale ni tan ka taa se san 2012 ma min ye polisiw ka yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko Interpol san 2012 san 2015 a y'o ɲɛmaaya kɛ polisiw ka minɛnw bɛ minɛ yɔrɔ min na sa n'o ye directeur responsable de finance ye a y'o kɛ mai kalo tile 6 san 2015 ka taa se octobre kalo tile 20 ma o la sa polisi directeur danganya a y'o fana kɛ k'a daminɛ sa octobre kalo tile 20 san 2015 ka taa se janvier kalo tile 23 san 2019 ma o kɔfɛ sa jamana ka wele sera a ma k'a bila ka taa kayikaw fɛ yen ka taa gouverneur kɛ yen janvier kalo tile 23 san 2019 ka taa se novembre kalo tile 25 ma san 2020 a kɛra ni kayikaw ka gouverneur ye maa min don a y'a jeli wɛrɛ fin kosɛbɛ faso ye wulikajɔ ni cɛsiri a y'olu fana kɛ Madiza bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye groupement ye n'o ye CNC fala ye Bamakɔ yan a y'o ɲɛmaaya kɛ san 1983 ka taa bila 87 san na min ye polisiso min Sikasokaw fɛ yen san 1987 ka taa se san 1996 ma a bɛ fɔ ma sa ko brigade d'investigation judiciaire n'o ye BJ ye a y'o ɲɛmaaya kɛ san 1996 ka na se san 1999 ma polisiso min sigilen filɛ nin ye aéroport la n'o ye police de frontière ye san 2000 a ye baara kɛ yen Kuluba polisiso fala ye a ye baara kɛ san 2005 ka taa se san 2007 ma fo ka na se a ka baaraw olu bɛɛ lajɛlen kuma min ye inspection de police fana kɔnɔna na san 2007 ka taa se san 2008 ma a y'o kɛ jamana ɲɛmɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ ko maa min bɛ baarakɛla de faso kanuna don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sa maaw a bɛ se olu lamara cogo la wa min ye maa minnu a dimina ka di u ye a kɛ sewale de l'ordre national ye Madiza a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya polisiw tɔgɔ bɛ se ka diya cogo min o la sa ko a ka kan bi tasibila ka k'a ye ka kɛ n'a ka faso kanu n'a ka faso danbe ye dɔɔnin ye Madiza ko Ala ka dugawu an bɛ dugawu min kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛn Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin ye dan sigi bi kunnafoni la k'an to Tumutu Al Bilal Al Sudan k'a fɔ dɔrɔn su na ni maa min b'a fɛ ka na Tumutu fala ye o ka nɔgɔn directement i b'o ta ni ye directement ta su na fala ye ninnu yɛrɛ kan ka jouer su na dɛ ni ma fili aw yɛrɛ bɛ su na dɛ aw bɛ sini wa su na mun bɛ fɔlɔ yanni su na yɛrɛ cɛ sisan min bɛ ka kɛ Tumutu yan Menaka ale orchestre bɛ ka jouer ni Menaka orchestre banna Buguni orchestre bɛ jouer su na sa stade kɔnɔna na an bɛɛ kɔni kɔnɔ k'an labɛn bi fala ye minɛfini kɔni a dɛsɛra Tumutu bi dɛ su na su daminɛ fɔlɔ o bɛ kɛ ni Kucalakaw ka groupe ye ni Kucala tilara ka bɔ yen kita bɛ sɔrɔ ka na ni kita bɔra yen san ale bɛ a datugu su na ni Ala sɔnna a ma ni bi su na fana bɔra la a tɔ nana kɛ groupe fila ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni